alam tara keifa maa min bi fɛ ka jugu kɛlɛ ka kabako da i jugu kan, jugu min ko a ti fara i la fiyewu, i bi fɛ ka kabako de jira i jugu la, alam tara keifa de b'a kɛ. Wallahi i jugu bolibatɔ ka na i fɛ yen, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la karisa ne de kun bɛ i juguya la, a kɛ Ala kama i ka yafa ma. Alam tara keifa de b'a kɛ, ale ka teli o fɛ, o ye teliya dan ye. A ye siga tɛ nin na dɛ. N terikɛ, nin k'i i jugu dɔ la su in na, jugu min ko a ti fara i la, su in na a kɔrɔbɔ a la, bilahi i b'a jɔyɔrɔ ye. N bɛ nin di aw ma gindo don, n'i y'a kɛ a bɛ kɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na i b'a sɔrɔ jugu dɔ bɛ i la, jugu b'i bɛɛ la, mais dɔ de ta ka jugu ka tɛmɛ dɔ ta kan. Mɔgɔ dɔ bɛ yen, ale jugu ka baara ye ka dabali jugu de k'a la. Mɔgɔ dɔ bɛ yen, i b'a sɔrɔ ale jugu yɛrɛ ɲɛ ti fɛ ka d'a kan fiyewu, a mana k'a si o si ye. N'i b'i fɛ ka kabako da i jugu kan, i jija su in na bɛɛ, seliji ta. N'i ye seliji ta, i ka don so kɔnɔ, i ka arakan 2 seli Ala ye. Arakan kelen o kelen, Fatiha kɔfɛ i bɛ alam tara keifa kala. Alam tara keifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijilin faj'alahum ka'asfin ma'qul. I bɛ nin kalan siɲɛ 11. N'i y'a kalan siɲɛ 11, o tuma i b'i jugu tɔgɔ wele. Mais n'i bɛna i jugu danga, i b'a fɔ Ala, n b'a ɲini e Ala fɛ, maa minnu wulila k'u bɛ taa alikaba ci, e Ala ye kɔnɔ jamakulu wuli ka bɔ janɛmɛ kɔnɔ, olu ye janɛmɛ gabakuruw de ta Babila kɔnɔ, ka n'o keru samakɛlɛ mɔgɔw ma minnu k'u bɛ taa alikaba ci. N b'a ɲini e Ala fɛ, ne jugu karisa Ala a ta tiɲɛ i k'a halaki, i b'a fɔ i ye samakɛlɛ mɔgɔw halaki cogo min na. Balimakɛ, n'i ye nin kɛ adamaden na, mɔgɔ min ko a ti fara i la, wallahi a bɛ taa yafa deli fɛ. Ayi, kow ti gansan ye o. N bɛ nin d'i ma ka bɔ Ala ka kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ, k'a jira e la, kuranɛ, fɛnw bi kuranɛ kɔnɔ min bɛ se ka adamaden protéger juguya ma. A nasira gɛrɛ bɛ yen, o ka teli nin ye o, mais n t'o bila réseau kan, olu ti réseau la kuma ye. I jugu don, i jugu tɛ o. N'i y'a kɛ diɲɛ danfɛn o danfɛn la, wallahi a tigi ka ko bi tiɲɛ, a tigi ka ko bi lanɔgɔ, a ka adamadenya bi don bɔgɔ la. Ayi, mais n t'o olu bila réseau kan quoi, olu tɛ réseau la kuma ye. O la n bɛ dugawu kɛ maa min mana nin ta ka baara kɛ n'a ye, yarabi Ala ka barika don a la. Ala k'o kɛ Alaya kama, sɔli ala rasuli. O tɛmɛnen kɔfɛ n y'a f'i ye, Ala ka kuranɛ kɔnɔ, Ala ye kuranɛ kɛ fɛnba de ye, bɛɛ niyɔrɔ bi Ala ka kuranɛ kɔnɔ. Mɔgɔ min ni degun b'i kan, i bi fɛ a ka wuli, a solution bi kuranɛ kɔnɔ. Mɔgɔ min mako bi hɛrɛ dɔ la Ala bolo, a solution bi kuranɛ kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na, maa min bi fɛ ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ, ka nafolo caman sɔrɔ k'a dada ɲɔgɔn kan, a dalilu bi kuranɛ kɔnɔ, suratul waqi'a, n'o ye Iza wakati sura ye. Balimakɛ, n'i mako bi nafolo la, na Iza wakati baara kɛ. Iza wakati ale de ye nafolo baara ye min ka teli, o ye teliya dan ye. Wa baara jɛlen yɛrɛ don, a bi kɛ ni Ala ka kuranɛ ye. Nɔgɔ t'a la, conséquence t'a la, tɔɔrɔ t'a kɔfɛ. Wa n'i y'a baara kɛ, conséquence foyi foyi t'a la. Wa i b'a nafolo sɔrɔ, billahi siga t'a la. Ale ka teli kojugu, o ye teliya dan ye. Iza wakati nafolo baara, muru b'a dɔn, mais min bɛ s'a la, a man ca dɛ. Garibukɛ y'a ɲɛɲini, ne b'a ɲɛ dɔn. Malakɛ, n'i mako bi nafolo la, Iza wakati baara, an b'a k'i ye, i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ, i bɛ dugu o dugu, i bɛ sigida o sigida, i bɛ quartier o quartier. Baara in bɛ kɛ 30,000, nka i bɛ se ka wari tilancɛ 15,000 sara fɔlɔ, ani ka sɛ sɔngɔ. Sɛ sɔngɔ ye 1,800.
an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara. I bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. I dan ye ka weleli kɛ an ka telefɔni nimero la. O ye +223 72 24 02 98. N'i ye weleli kɛ o nimero in na, ni Ala sɔnna insha Allah i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O tuma Ala k'an sago k'an ye, Ala k'an ka laɲiniw sabati, Ala k'an ka hamiw dilan, Ala k'an garizigɛw foni, Ala k'o kɛ Alaya kama. Sɔli ala rasuli. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan